Ambalima bamanankan mɛnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ni waleɲuman dɔ bɛ ka taa kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fo yan fɔ sigiyɔrɔ la ka fɔ ɲɛna kɔ bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kɔnɔ min na walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la alikuranɛ sanuma kalanbagaw ani a kanubagaw ka fara ɲininikɛlaw kan olu ka jɛkuluba Association des fans du Saint Coran et la science moderne o jɛkulu ye alikuranɛ sanuma kalanni kɛnɛ dɔ sigi sen kan i n'a fɔ komi laada don u b'a sigi sen kan san o san cogoya minnu na diinɛ ɲɛmɔgɔ caman o bɔra ka kɛnɛ in lasɔrɔ baara in yɛrɛ sigira sen kan Palais de la Culture Amadou Ampateba de kɔnɔna na Abdul Karim Sako ani Dramane Mali Sherifla Jabarani so tɔgɔ la u sera k'an sama fɛn minnu na an k'olu ɲɛmada Alkurana kanubaw ani diɲɛ dɔnnibaw ɲɛɲinini u ka nin kɛnɛ ta ko 15 min sigira senga a bilanbɛ mina min kɔnɔ o ye malidenw ka segin ɲɔgɔn ani ɲɔgɔn ganfɔ maa minnu y'a ko labɛn u y'a yira k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye fana alkurana barikama in ka cari hali bi dɔnniw minnu bɛ a kɔnɔ k'olu dɔnniw kɛ nafaw ye ala ka bara ala ka jidi ala ka yirwa kuranɛ kanu ala ka don an dusukun na silamɛ minnu y'u ka nafolo don ala an b'u fo k'u waliɲuman dɔn ala k'u sara aw minnu ye presse n'aw cɛsirilen don a kɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka sini kɛra laban ɲuman d'aw ma maa min ye kɛnɛ yɛrɛ sababuya n'o ye Imam Mulaye Adi Kureishi ye a y'a yira k'a fɔ kuranɛ ye ala ka kumakan de ye o de y'a to a y'a lajɛ ka tile kelen da k'o bila kuranɛ ka bolo kan a y'a yira k'a fɔ ni ɲɔgɔn bɛ ta ko 15 min kɛnɛ sigira senga ɲɔgɔn da min kɛra a kɔnɔ maa 100 ani maa 20 olu de kun bɛ ɲɔgɔn da na 90 ye cɛw ye 30 ye musow ye ɲina siɲɛ 15 ye a b'a hukumu fɔlɔ min kɔnɔ a b'o de kɔnɔ halisa ka kuranɛ kalan k'an dama kasi ala la ka waliɲuman dɔ depuis diɲɛ na fɔlɔ yan'an ka se lahara a k'an mangoto diɲɛ na ka Jesu sigi nɔgɔya ma surtout jamana in k'a basigi jama bɛ lahalaya min na bi donc an kuma kalan kɛnɛ si kun dɔw ye fɛn o fɛn ka bɔ diɲɛ ma bolo a ye don dɔ sigi a kama o de y'a to a fakɔsini fana y'a jateminɛ komi silamɛ bolo foyi man bon silamɛ bolo ka tɛmɛ kuranɛ kan parce que n'i ko kuranɛ ko ala kumakan ka tigɛ mɔgɔ la ka da la kumakan de don donc o de la an ye nin don in sigi ko la journée du Coran kuranɛ ka don ka kuranɛ kalan cɛ 90 de ye kuranɛ kalan ani muso 30 a bɛɛ dɔnniba kankaraw de dusukun sanumanw de don nɛn sanumanw de don ka tila ka sadakalaw kalan sisan ka duwawu kɛ non seulement an fɛn bɛɛ b'a kɛnɛ kan ni fɛn bɛɛ bɛ k'an lajɛ sisan a kelen o kelen hami fitinin n'a belebele ala k'a bɛɛ nɔgɔya ka jamana in basigi surtout jelibɔn Silamɛw minnu bɛ Mali jamana kɔ kan n'olu ka nɔnabila kun bɛ kɛnɛ kan u y'a yira k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna ɲɔgɔn kunbɛn a ka kan olu ka kɛ a seere ye u y'a ɲini kɛnɛ labɛnbaw fɛ u k'a lajɛ ka kɛnɛ in dumɛ Seko Yakubu Dukure yɛrɛ min n'ale fana ye maa faamuyalenba ye diinɛ kɔnɔ a ye wele da ka ɲɛsin silamɛw ma u ka dɔnni ɲini hali bi silamɛya dɔnni ani diɲɛ dɔnni Maliyɛn minnu bɛ kɔ kan ne bɛ wele min k'u ye bɛɛ ka ɲini ka kuranɛ dɔn nin don in ɲɔgɔn an ka se ka nin organiser France fana ni ala y'an dɛmɛ ka organiser Europe fana i b'a fɔ an bɛ journée caman organiser fɛn wɛrɛw la cogo min an ka kuranɛ don fana organiser donc an bɛ duwawu de kɛ nin na ɲɔgɔn na ala k'a caya fɛn jumɛn ka bɔ ka tɛmɛ kuranɛ kan fɛn kelen pe min bɛ yen ni ala yɛrɛ y'a kɛ fɛn garantilen ye k'a tɔgɔ da inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun fɛn kelen pe min n'a garantilen de fili tɛ se ka don a la abada n'i ye fili ye dɔrɔn i b'a sɔrɔ e de filila Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ɲɛmaa danga n'o ye a Sheikh Ibrahim Kontaw ye ale y'a yira k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna ɲɔgɔn da kan ka caya a bɛ kɛ sababu ye ka silamaya kɔrɔ don wa dumɛ kan ka kɛ a kan minisiriso min ɲɛsin bɛ diinɛko ni batoko ma o ka nɔnabila min kun bɛ kɛnɛ kan o ye foli lase minisiri tɔgɔ la silamɛw ma ka sababu kɛ kɛnɛ in bɛ kɛ sababu ye ka balimaya sinsin silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ani malidenw ni ɲɔgɔn cɛ bi an nisɔndiyalen don kosɛbɛ o conseil islamique tɔgɔ la a ka présidentba n'o ye Cherif Ousmane Madani Haidara ye a tun y'a laɲini a ka kɛ nin kɛnɛ in kan ka da kɛnɛ bonya kan kɛnɛ bonyana ni kɛnɛ yɛrɛ ka tɔgɔ ye a n'a ka baara ye kɛnɛ bonyana ni kɛnɛ wale baarakɛlaw n'olu ka walew ye a tun ka da ye a ka kɛ yan nɔ degunba b'a kan a y'a laɲini n ka se ka kɛ yan nɔ n k'a nɔnabila kɛ n ka kuma ale tɔgɔ la n ka kuma Mali silamɛw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an nisɔndiyalen don an nana kɛnɛ in kan
kɔnɔ in tɔgɔ dara fɛn min na silamɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn o ye fɛn min ye n'o ye kuranɛ ye an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana ta fanga ala k'a d'u ma jamana basigi ala k'a dabaliw a fɛɛrɛw yarabi ala k'a don an'u ma an bɛ jamana bɛɛ fɛɛrɛ jugu min kɔnɔ yarabi ala ka jamana kisi kɛnɛ in ni sigikun b'a la sigikun kelen b'a la o ye jamana de n'a sɔrɔ anw ye diinɛmɔgɔ ye anw dannen don ala la k'a fɔ duwawu bɛ jaabi ala de ko an ye n wele an b'a jaabi maa min ye kɛnɛ sigi k'a fɔ ala n b'a ɲini fɛ nin kɛnɛ nin bonya kama an n'an ka adamadenya n'an ka fili i ko mago to an ye mais an y'a ɲɛsini min kɛ kuranɛ ma i ka an dɛmɛ san wɛrɛ o k'a sɔrɔ k'a fɔ jelibɔn banbali min b'an ka jamana nin kɔnɔ o jelibɔn nin a nɔgɔyara kosɛbɛ alors kɔni o ye nisɔndiyaba ye anw bolo o de y'a to ne tun minisiri tun y'o cikan de dɔrɔn ko ne ka n'aw f'u ɲɛna mais depuis ne nana sɔrɔ nin kumakan yɛrɛ b'u da ne ko donc ne cira kun min kama kun jaabira ka ban kɛnɛ in senfɛ maa minnu gɛrɛsɛgɛ farati lajɛlifɛnw dir'u ma wa Sheikh Adama Jara ale de kɛra ɲɔndɛ ye jɔyɔrɔ gale mobili kele dira ma ani wusulanbɛlɛ anda Mali ni a dɛmɛbaga jɛkulu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na hakili jagabɔ ani falenfalen kɛnɛ dɔ sigira sen kan u ni diinɛ ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sigi yɛrɛ laɲini o bɛ tali kɛ musomanincininu olu ka lakanako kun kan ka se k'u janto kɛ u ka kalanko la basigi bɛ se ka na kalanko kɔnɔ cogoya min na min bɛ kɛ sababu ye kalan tɔw ka se ka laban ani ka se k'u ka furu jonaw bali ka da a kɔlɔlɔ camanw kan a kɛra tarata don desanburu kalo tile 10 dunanjigiso hôtel Onomo la Bamako Bubakar Tarawele ani Samba Tarawele Sherifla Jabara ni so tɔgɔ la an ka sɔrɔlenw lajɛ denmisɛnnin ka furu joona a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase ba ma ani a den ma o de kama jateminɛw y'a yira ko kɛmɛ sarada muso 37 ɲɔgɔnna ye den sɔrɔ k'a sɔrɔ u si ma se san 18 ma o de kama enda Mali n'a jɛkulu tɔw y'u fara ɲɔgɔn kan ka se ka barosigi kɛ barosigi min kɔnɔna na kɔlɔlɔ min bɛ se denmisɛnnin ka furu joona ma musomanin ani fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kalan kɛ cogoya min na an ka bi lajɛrɛ an bɛ fɛ ka dama kasi de kɛ an ka leader religieux an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw musulmans ani chrétiens an bɛ fɛ ka dama kasi k'u ye u bɛ se k'an dɛmɛ cogo min na walasa denmisɛnninw ka furu joona an'u ka kɔnɔbara balilen sɔrɔ u bɛ se ka dabila cogo min na bi lajɛrɛ in kunna a dabɔra o de kama an ka laɲini leader religieux k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ani anw an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan walasa an ka solution dɔ sɔrɔ ani ni leader religieux bɛ se ka recommandation dɔw kan ye walasa denmisɛnninw ka furu joona bɛ se ka dabila cogo min na parce que an ye furu joona ka ca diɲɛ kɔnɔ plus précisément ka ca Mali la kojugu 52% des filles sont mariées bɛɛ bɛ furu joona donc ni a bɛ se ka dabila o bɛ sɔn ka fusaya an ka denmisɛnninw ma walasa u ka to école la joona hakilina min y'an bila a la kɛrɛnkɛrɛnnenya jateminɛw de y'a yira ko Mali kɔnɔna na n'i ye musow ta kulu la 100 o 100 i b'a sɔrɔ 50 yali 55 ɲɔgɔnna olu furula ka sɔrɔ u si ma se san 18 ma den musomanin ka furu ka sɔrɔ a si ma se san 18 ma a bɛ na ni kɔlɔlɔ caman de ye o kɔlɔlɔ b'a ta kɛnɛya ko la o b'a ta ka kalanko la o b'a ta siniɲɛsigi ko la hali a ni kisili o b'a se o ma donc o hukumu kɔnɔna na an ko n'an ko an ye denmisɛnninw lakana tɔn ye a tɛ se ka kɛ cogo si la fo minnu bɛ se k'an dɛmɛ ka denmisɛnninw lakana kosɛbɛ n'o dɔ ye an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ye an n'olu fana ka sigi ka masala ka hakilina fanaw kɛ an bɛ se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di ka denmisɛnninw ka siniɲɛsigi sabati diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu tun bɛ a ko kɛnɛ kan olu kɔni y'u ka nisɔndiya yira k'a fɔ nin ye fɛn min a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na ka sababu kɛ tiɲɛ yɛrɛ la kɔlɔlɔ a bɛ denmisɛnnin caman ka furu joona la fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka kɛ min b'a to o bɛ se ka bali denmisɛnnin silamɛya c'est vrai an bɛɛ bɛ fɛ an denw ka furu an bɛɛ bɛ fɛ u ka furu ka sɔrɔ u ma don ko lankolonw na bon mais silamɛya yɛrɛ ye responsabilité dɔ di muso ma furu kɔnɔ a kan k'i hakili to a cɛ la a kan k'a cɛ dɛmɛ a kan k'a cɛ bilasira est ce que mɔgɔ min yɛrɛ bɛ yen n'o yɛrɛ t'a yɛrɛ kalama fɔlɔ n'i ko ko ka maa bilasira u bɛ se ka maa bilasira wa bon donc a bɛ anw ɲɛna ko ni an ye denw furu joona k'o de bɛ kɛ sababu ye k'u sen bɔ ko lankolon na non anw kan ka denw lamɔ fɔlɔ u ka kalan kɛ u ka faamuya sɔrɔ et puis an ka sɔrɔ k'u don furu la c'est vrai ala kɛra ye hadisa dɔ fɔ silamɛ bɛɛ kan k'i hakili to o la ni maa min y'i den kɔlɔsi fo k'a s'a cɛ ma ka sɔrɔ a ma don manamana ko la o bɛ se ka kɛ sababu ye k'i yɛrɛ don alijinɛ la donc silamɛ bɛɛ bɛ fɛ k'o de sɔrɔ bon an bɛ se ka denw fana an bɛ se k'u lamɔ u ka to an kɛrɛfɛ ka sɔrɔ u ma don manamana ko la fɔlɔ mɔgɔ tun bɛ san 30 sɔrɔ ka sɔrɔ a ma don manamana ko la
bon sisan depuis 100 ans 100 ans fila 100 ans kelen a bɛ don manamana ko la bon donc o de bɛ maa caman siran k'a fɔ u b'u denw di furu la joona u kana don manamana ko la mais maa bɛ se k'i den fana lamɔ ka hakilina ɲumanw don a la k'i hakili to a la kana don manamana ko la f'a ka taa se pɛrɛ a ka taa pɛrɛ furu kama parce que i bɛ dɔ ye sisan a furu la san 1 san 2 a furu sara i b'a sɔrɔ hali a ma san 20 yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ bon donc dɔ y'a furu kalo 1 kalo 2 a n'a ma ɲɔgɔn faamuya parce que ale yɛrɛ hakilina min b'ale la ale yɛrɛ ye denmisɛnnin ye fɔlɔ ale yɛrɛ t'a yɛrɛ ka cogoya dɔn fɔlɔ kuma tɛ ka maa mara ma an dun fɛ yen nɔ muso ale de bɛ hakili to a cɛ la a bɛ hakili to a burankɛ la a bɛ hakili to a buramuso la a bɛ hakili to a nimɔgɔninw na a bɛ hakili to bɛɛ la n'o bɛɛ responsabilité b'ale bolo n'i nana n'ale ye furu kɔnɔ k'a sɔrɔ ale yɛrɛ t'a yɛrɛ kalama donc i y'a don ko la e de y'a se ko ma e min ye bangebaga yɛrɛ ye donc an b'a dɔn furu anw ye diinɛmɔgɔw de ye an t'a fɔ maaw k'u denw bila u ka don kojugu la mais an b'a f'u ye u k'u hakili sigi den ninnu bɛ don furu la tuma min na a k'a sɔrɔ u yɛrɛ y'a dɔn furu ye mun ye. M'a fɔ barosigi min kɛra ni maa kofɔlen ni ɲɔgɔn cɛla la u kɔni kumara fɛn caman kan min b'a to hakili falen bɛ kɛ ka ɲɔgɔn bilasira cogoya min na. An bɛ to o kadara kelen kɔnɔ réseau Islam population et développement jɛkulu u ni u dɛmɛbaga jɛkulu Plan Mali ani GMC u jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka tile 3 hakili jagabɔ dɔ fana sigi sen kan u ni diinɛ ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bingani waleya ani karogɛlɛ waleya minnu ni olu bɛ ta ka siri musomaninw ani denmisɛnnin cininw na babu bolila olu de kan. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in sigira ka bɛn arabadon desanburu kalo tile 11 ma centre de formation des collectivités territoriales la Kati commune urbaine ma ɲɛma ka fara ladatigiw kan olu bɔra ka kɛnɛ lasɔrɔ Mamadou Ben Cherifu Sumanu ani Samba Traoré olu ka sɔrɔlenw don. Nin tile 3 sigi hakilina bɔra maa minnu na u y'a jigiya k'a fɔ diinɛ ɲɛmaaw bɛ se k'u dɛmɛ kosɛbɛ walasa u ka laɲini ye fɛn min ye n'o de ye gɛlɛya minnu bɛ ta k'a ɲɛsin an balakaw ani denmisɛnninw ma ka fu siri o dan na. A bɛ tali kɛ i n'a fɔ ko dɔ bɛ kɛ la an denmusow la an musow la an balimamusow la min tɛ bɛn sariya la donc wajibi dɔ anw kan en tant que leader religieux an ka kunnafoni ɲuman di mɔgɔw ma kunnafoni min bɛ bɔ kuranɛ la n'a bɛ bɔ kira ka sunna la sallallahu alaihi wasallam kunnafoni min n'an ka ɲɛmɔgɔbaw u b'a kalama n'a tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ la et puis an t'a la fɛn wɛrɛ kama an b'a la diinɛ de kama an b'a la minnu y'an ka diinɛmɔgɔw ye k'u sama kɔ u b'o fili la dibi la o ye wajibi ye an kan o de kosɔn an bɛ atelier façon ninnu organiser. Tile 3 kɔnɔna la maa minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan u bɛna hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ se k'a tigɛ walasa gɛlɛya min bɛ se an balakaw ani denmisɛnninw ma diɲɛ don o don ka se ka hakilina ɲumanw di o bɛ se ka nɔgɔya cogo minnu na. Ɲɛsi 16 jours d'activisme mun célébrelen don diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ plan international la ani niveau national la plan n'a dɛmɛbaga jɛkulu n'o ye GMC u y'a laɲini k'a fɔ ko u tɛ bila kɛrɛfɛ nin ko la donc o ni réseau islamique population farala ɲɔgɔn kan ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ni n ko diinɛ ɲɛmɔgɔw silamɛ diinɛw b'a la chrétien diinɛw b'a la ani rikotradi mɔgɔw k'u la former tile 3 kɔnɔna la ɲagata bɛ ɲɛsin musow ni denmisɛnninw ma ani an ka fɛn dɔ bɛ yen sisan bɛɛ b'a utiliser n'o ye réseaux sociaux ye k'u former u fana na pour que u ka se ka kunnafoniw cari réseaux sociaux sanfɛ kunnafoniw ka cari kunnafoni ɲuman ko don kunnafoni bɛɛ tɛ ɲuman ye n'u bɔra kalan kɔnɔna la an mana hakili falen kɛ u mana kunnafoni min sɔrɔ u ka se k'o cari réseaux sociaux ninnu sanfɛ an ye diinɛ ɲɛmɔgɔw choisir sabula u jɔyɔrɔ ka bon an ka dugu kɔnɔna la ni yɛrɛ ye Mali ta k'a lajɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw diinɛ fan jɔyɔrɔ ka bon surtout silamɛya diinɛ la population est à plus de 90% musulmane donc olu jɔyɔrɔ ka bon ni diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu ye kuma kelen fɔ dugu kɔnɔ Mali la yan a bɛ lamɛn wa babu ka kuma la o de y'a to plan ko pour que nɛgɛkɔrɔsigi ko kuma ka da se ka dɔ bɔ a fanga la ka dɔ bɔ ɲagata la musow ni denmisɛnninw ka fanfɛla la a tɛ ɲa fɔ ni diinɛ ɲɛmɔgɔ ka taga ɲɔgɔn fɛ n'olu ye mun fɔ mɔgɔw b'o de lamɛn o de y'a to an ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ta kɛrɛnkɛrɛnya la ka nin baara ɲɛsin u ma. An b'a ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu min bɛ wele le réseau islam population et développement u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ foyi ye jamanadenw ka se ka balo ɲɔgɔn ka hɛrɛ la i b'a fɔ silamɛya b'a ɲini cogo min.
jɛkulu min bɛ wele plateforme anw ko mali dɔrɔn o tɔndenw ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan kunnafonidi kɛnɛ min ni a ɲɛnamayara ka bɛn taratadon desanburu kalo tile 10 ma memorial modibo keita la u ka ni kunnafonidi kɛnɛ sen fɛ u masalala babu mun kan u bɛ tali kɛ an ka jamana yɛrɛ lahalaya kun kan politikiko binakun kan ani lakanako kibaruya dara anw ko mali dɔrɔn jɛkulu fɛ u ka kunnafonidi kɛnɛ sen fɛ k'a fɔ k'olu sen tɛna na ye dialogue national inclusive sigibaa la min dɔgɔdalen don ka bɛn sibiridon desanburu kalo tile 14 nata ma ni o ye sigi ye min bɛna mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan bɛn ani kelenɲɔgɔnya ni basigi ɲinini na alhamidu badini ani ibrahim kulibali olu kɛra seere sherifila jabarani so tɔgɔ la an ka sɔrɔlenw lajɛ. Sanga kelen ta sibila ka ɲɛsin jamanadenw ma minnu bɔnɛnɛw ni na ani déclaration kalani o de kɛra ka jɛrɛjɛkulu an ko mali dɔrɔn ka ni kunnafonidi kɛnɛ ninnu don jamana cogoya lakana binakun kan dantigɛli fɔlɔ bolilaw kan kɛrɛnkɛrɛnya ma dansago wale min bɛ ta banbaciw fɛ ni ka an ka cɛfini tabaw sɛgɛrɛ ni maa caman ni tɔɔrɔw la ni ka ban ka jamana gouvernement wele ka taa wulikajɔ ma kokura cogo min na dɛmɛ bɛ se ka ɲɛsin an ka sɔrɔdasiw ma jamana lakana ni kadara la. Ni ye lakana ko yɔrɔ ye ni tile fila in na nin dɔgɔkun damaw in na fagali minnu kɛra an y'o kuma fɔ an ka déclaration na a fagali a dama tɛmɛna bɛɛ wulila a yɛrɛ ka sɔrɔdasiw fagali dama min kɛra u la mɔgɔ joli joli donc maliyɛnw yɛrɛ y'u mobiliser marche caman kɛra meeting caman kɛra ka déclaration kɛ k'a fɔ ayiwa a danka fu ka siri nati n'a ma ɲɛ ko an ka kɛlɛkɛcɛw bɛ taa sur le terrain u bɛ taa u ɲindi pour que ka anw lakana il faut que gouvernement président n'a ka gouvernement u ka moyens de d'u ma u ka se ka taa an kumabɔ u ka se ka taa u ka baara kɛ parce que u ka baara de ka jamana lakana ka maliyɛnw lakana pour que u ka se k'o kɛ a ka sɔrɔ baarakɛminɛnw de dir'u ma a ka sɔrɔ u bilala condition de la o y'a fɔlɔ a filanan mɔgɔ minnu ko k'u bɛ n'an dɛmɛ u bɛ n'an dɛmɛ kan jumɛn de kan parce que u bɛɛ n'u ka intérêt de don an y'o fana fɔ ka segin. dantigɛli kun filanan o bɛ dialogue national inclusif ko fɔ n'o ye sigikafɔ belebele ye mun bolo dalen don jamana faamaw fɛ ni jɛrɛjɛkulu plateforme an ko mali dɔrɔn sen tɛna ye o la bawo jɛkulu in ma ɲɛmɔgɔ ka fɔ la o dialogue national inclusif a wulikajɔw tɛ ka kɛ i n'a fɔ o y'a laɲini cogo min na. an nana kɔlɔsi k'a fɔ gouvernement ani a ye mɔgɔ minnu sugandi k'u bila baara la olu ka baara kɛ cogo olu ye taabolo min ta o ma kɛ anw ta ye parce que anw bolo o taabolo in kɔnɔna na u tun baara kɛ cogo la yanni u ka taga atelier de validation na terme référence baara kan ka kɛ cogo min na yanni olu yɛrɛ ka sigi u yɛrɛ damaw ka bɛn a la baara kan ka kɛ cogo min na u ni mɔgɔ wɛrɛ de tun kan ka kuma ɲɔgɔnya dɔ kɛ fɔlɔ n'a bɛ fɔ ma force politique n'o ye opposition ye ani société civile ni anw yɛrɛ b'o la an ka sigi an ka kuma an ka bɛn a la fɔlɔ baara in bɛna kɛ cogo min na o tɛmɛna u m'an ka hakilina ta ayiwa u ye atelier kɛ u bɔra ni sɛbɛn dɔ ye an n'u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o kɔfɛ tuguni mais an y'a kɔlɔsi k'a fɔ yɛlɛma ma don ko la. ɲininkali caman kɛra an ka kunnafonidilaw fɛ ni kɛnɛ kan n'o dɔ bɛ tali kɛ G5 Sahel jamanakuntigiw weleli la po Faransi jamana ɲɛma fɛ Emmanuel Macron n'o na kɛ sabu ɲuman ye an ka jamana ɲɛmaw bolo plateforme an ko mali dɔrɔn ka jate la tiɲɛw ka se ka fɔ ɲɔgɔn ye Sahel jamana lakanaw kun kan wa fɛn min ye jamana gouvernement ka hakilina tali ye n'o de ye MINUSMA lasigiden ɲɛma Kidal mara kɔnɔ a ka lagosilikanw k'olu kɔn mali gouvernement ka o hakilina tɔnuna kosɛbɛ jɛrɛjɛkulu an ko mali dɔrɔn maaw fɛ. Faransi jamana ciden dɔ bɛ tamala farafina saheli jamanaw kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a bɔlen kɔfɛ Niger jamana kɔnɔ Christophe Bigo a y'i kunda Mali jamana kan a bisimilara an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita fɛ ka bɛn taratadon desanburu kalo tile 10 ma ciden in nana ka se ka na Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ka ci dɔ de lase an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ma ka invitation officielle dɔ gafe d'a ma walasa ka se ka ye sigi kɛnɛ kan min dɔgɔdalen don ka bɛn desanburu kalo tile 16 nata ma po dugu kɔnɔna na Faransi jamana kɔnɔ sigi min na Faransi jamana ɲɛma ani farafina saheli jamanaw olu jamanakuntigiw fara ɲɔgɔn kan lajɛrɛ kelen kɔnɔna na Alhamidu Badini ale bɛna walawala.
Niger tɛmɛlen kɔfɛ faransikanw ka jamana ɲɛma Emmanuel Macron ka ciden bisimila la ka bɛn ni tarata décembre kalo tile 10 ye Mali jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita fɛ. A nana welen sɛbɛn di IBK mɔ k'a ɲini a fɛ bonya kɔnɔ a ka ye po ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛ kan décembre kalo tile 16. Emmanuel Macron ka ciden ka fɔ la mɔgɔw kun ye weleli in kɛ wele cogoya mun ye n'o ye convocation ye o tɛ invitation de do bonya kɔnɔ ka wele bila jamana ɲɛmɔgɔ dɔw ma. Nga o n'a ta bɛɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron ka wele fɔlɔ kɛra cogo min na o y'a yira k'a fɔ k'o ma bɛn o ma bawo kɛra kunnafonidilaw ɲɛna wele cogo in cɛjuguyara. Décembre kalo tile 16 nata Faransi po dugu kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ a n'a ka kɔkanna minisiri a n'a ka sorasiya minisiri a n'a ka sorasiya ɲɛmɔgɔba ani service de renseignement ɲɛmɔgɔ olu bɛɛ bi ye kɛnɛ kan. Kunnafoni minnu sɔrɔla ka bɛn ni tarata décembre kalo tile 10 ye o y'a yira k'a fɔ jamanakuntigi bɛɛ jɛna n'a ye k'a fɔ o bi ye fo kelen Idriss Déby Itno n'o ye Tchad jamana ɲɛmɔgɔ ye k'a sabu kɛ ale fana kan ka dunanbaw bisimila ka bɛn n'a don ye. Nga farafina jamana ɲɛmɔgɔ duuru ninnu a ka d'u ye o bɛɛ ka y'a kɛnɛ kan. Kunnafoniw kɔni y'a yira k'a fɔ po lajɛ da bɛna se sorasiyaminɛw dili ma G5 Sahel kɛlɛbolo ma wa Mali ta fan fɛ Mali bɛn'i sinsin Kidal ko de kan. Kidal mun bɛ maa murutilenw bolo hali bi a baara ta Mali jamana dugu dɔ don. Faransi ɲɛmɔgɔ fana y'a yira k'a fɔ k'o bɛ bɛn olu ma Mali k'i da se o ma. Don nataw yɛrɛ la Faransi ɲɛmɔgɔw kunnafoni dɔw ka fɔ la Mali sorasiya bɛ se ka segin ka na Kidal cogo min na o bɛna kɛ o ti mɛn. Kunnafoni dɔw y'a yira k'a fɔ k'o baara daminɛna Faransi fɛ ka ban n'o tɛmɛna ka bɔ yen Barkan ani nanzarala tɔnba Union Européenne o kɛlɛbolo filaw jɔyɔrɔ jumɛn bɛna ye u la banbanci kɛlɛ la cɛncɛnkanna jamanaw na da bɛna se o fana ma. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigilikɛ jɛkulu MINUSMA ma ɲɛma min ni o bɛ Kidali marabolo kɔnɔ ale wulila ka gɛn ka bɔ a ka cɛw la ka sanga ni ŋunuŋunu kuma lankolon dɔ ye a ye minnu bɔ a da kɔnɔ ka ɲɛsin Kidali kun kan ka bɛn décembre kalo daminɛ waatiw ma. Madete Jalo ale bɛna tɔ ɲɛfɔ an ye. Christophe Sivillon n'ale ye MINUSMA ka chef de bureau ye Kidal. Mali gouvernement ye décision ta k'ale kɛ persona non grata ye ni k'a yamaruya ko heure 24 bɛ a bolo tile kelen ka Mali bila. Bamancimaw ka jɛkulu min bɛ yen nɔ MLLA ale ka congrès sen fɛ Christophe Sivillon kɛlen ka kuma ta a ko k'a bɛ invité bɛɛ lajɛlen fo ni ka Mali délégation bisimila. O kuma in de digila maliyɛnw na barisabu ka d'a kan Kidal ye Mali dɔ ye. Ale tɛ se k'a fɔ cogo si la k'a to Kidal ko Maliens bisimilalen do nin kɛnɛ in kan. Ɲani gouvernement ka nin décision in ta MINUSMA yɛrɛ kun y'a fɔ communiqué dɔ sen fɛ ko nimisa bɛ olu yɔrɔ ka da nin kuma fɔlen kan barisabu MINUSMA nana bɛn ni kelenya ka sabati Mali kɔnɔ wa olu ma siga do tile kelen Mali ka bakurubaya la. Malienden bɛɛ lajɛlen i ka nisɔngoya yira ka da Christophe Sivillon ka nin kuma fɔlen kan. Gouvernement kelen ka décision ta ko heure 24 bɛ a bolo a ka se ka Mali jamana bila o ye maaw dusu da dɔɔni kɛrɛnkɛrɛnniyala Bamakokaw. Nin kuma in kɔni ye fiɲɛ minɛ bɔlɔlɔ kan ka video cari réseaux sociaux fan bɛɛ lajɛlen kan. Christophe Sivillon MINUSMA ɲɛma min dagalen do Kidal ale kɔni kɛra persona non grata ye ni ka yamaruya sɛbɛn bɔ a ka Mali bila joona joona ɲani heure 24 cɛ. O de b'an sɛnsɛn hali bi ka kibaruya tɔw lasɔrɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. Musa Foma bɛna olu ɲɛfɔ an ɲɛna. Ameriki jamana ye Niger jamana dɛmɛ ni dollar wari miliyɔn 20 ani miliyɔn 1 ye dɛmɛ in a ɲɛsinnen do surasiya de ma. A surasiya minɛnw yɛrɛw bɛ ka bin ka don Niger jamana kɔnɔ ka ban. Blende tan ni saba minnu ye marakamanba ye ani weleliw bɛ se ka kɛ nɛgɛjurukupew minnu fɛ o 86 conteneur 4 nin bɛɛ lajɛlen dira Niger surasiya minisiriso ma. Mobili blende wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen n'olu ye kɛlɛkɛla ye 47 o fɛnɛ bɛ sira fɛ ka don Niger jamana kɔnɔ ani minɛn misɛn wɛrɛw fo ka taa se surasi yɛrɛ bi lakana ni fini dondaw minnu ye. A bɛ kɛ sababu ye ka Niger surasiw dɛmɛ bamanji kɛlɛ la farafina cɛcɛ kana jamanaw na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ka kɛlɛcɛw minnu bɛ G5 Sahel kɛlɛbolo kɔnɔ n'o G5 Sahel kɛmɛ ka Mali, Mauritanie, Tchad ani Burkina ni Niger yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan. Février kalo nata Ameriki jamana kan ka pankuru wɛrɛ fɛnɛ di pankuru min bi surasiw doni u k'a ma ko avion de transport Hercule C-130 nka yan'o cɛ maa minnu kan ka kɛ pankuru bolibaw ye Niger ka denw na olu ka dɔndaw kan ka kawuriya Ameriki jamana fɛ ani fiɲɛ misɛnnin minnu ma na to ka ye pankuru na o dilabaw olu bɛɛ lajɛlen ka dɔndaw na kawuriya. Nin da siɲɛ fɔlɔ ye Ameriki jamana ka dɛmɛ ɲɛsin Niger jamana ma san 2015 u ye pankuru 2 di pankuru minnu ye jateminɛkɛlaw ye sanni dugu cɛ ani minɛn wɛrɛ ni kumaw bɛ se ka kɛ o la Niger surasiw ni ɲɔgɔn cɛ ka se
se ka jugu ta fanw dɔn. San damadɔ in kɔnɔ Ameriki jamana bɛ ka sɛbɛkɔrɔ ye Niger dugukolo ka bamanjiya wale kɛlɛ la. Ameriki surasiw ni Niger surasiw bi jɛ ka munumunu zalo kɛ ɲɔgɔn fɛ ka laraweliw kɛ n'o ye patrouille ye Agadez fanfɛlaw la. Wa Ameriki jamana a ye dolari wari miliyɔn caman de don a dagayɔrɔ dɔ la Niger dugukolo kan min ɲɛsinnen don drone ma sani dugu cɛ pankuru misɛnnin min ni subahana mansinw bɛɛ la n'a bɛ jateminɛ kɛ ka juguw taafanw bɛɛ lajɛlen ɲini k'u dɔn farafinna cɛcɛ kana jamanaw na o dɔ cogo mɛn Niger. Laginɛkaw fɛ jɛkulu min b'a fɛ ka ŋwara da jamana sariya sunba ferekete yɛlɛmali ɲɛ ka sabu kɛ u yɛr'u sɔmin bɛ k'a fɔ n'a tora ka kɛ bɛɛ Alpha Condé bɛ sɔn ka mandan sabanan ɲini a senfɛ u kama ko Front National de Défense de la Constitution FNDC u ye wele da u kanubaw mɔ tarata décembre kalo tile ta Faba la Konakiri u ka bɔ ka caya ka nisɔngoya taama kɛ hali bi ka jira k'a fɔ u tɛ jɛ ni yɛlɛma donni ye jamana sariya sunba la. Taama in wulila Konakiri Faba dɔgɔba la ni ka taa kunjɛ stade du 28 septembre la FNDC lakaw y'a yɛrɛ k'a fɔ u ka nin wele ko wɔɔrɔnan in ka ɲɛsin u kanubaw mɔ a kɛra hɛrɛ ni baden la ko in yɛrɛ daminɛna nin y'a kalo 2 ye nka nin y'a siɲɛ fɔlɔ fɛnɛ ye taama in ka kɛ kabini FNDC maa minɛnen dɔw bila la nka Bill Desam ni ale ye maa tɔgɔtigiba ye dɔnkilidala don ale yɛrɛ ye ɲɛkun dɔ ye a y'a yɛrɛ k'a fɔ u ye kaso min kɛ kaso in y'u tɔkolo gwɛlɛya de ka taa fɛ baw k'u to kaso la u y'a dɔn k'a fɔ u bɛ tiɲɛ de kan o kumana hali n'u kan ka segin ka taa kaso la ko kura k'u to ka u ka hakɛ ɲini jamana kɔnɔ k'u sigi bɛ n'o ye nka hali bi dɔw ma se ka bila FNDC lakaw la i n'a fɔ Aliseni Farenta Kamara a n'a tɔɲɔgɔn 4 wɛrɛw olu bɛ yen u ka kiiri décembre kalo tile 19 dana don a la. Konowarikaw ka jamana kɔnɔ kalata labɛnni jɛkulu commission électorale indépendante CEI yɛlɛma donna a la septembre kalo tɛmɛnen nka hali bi fanga sinamatɔnw kɛmɛ k'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmayaso nɔnabila de jɔyɔrɔ ka ca a la o kumana u kun y'a ɲini farafinna tɔnba Union africaine ka kiiribulon fɛ kiiribulon min bɛ wele ko Cour africaine des droits de l'homme et des peuples o ka diyagoya jamana ɲɛmaw ka u ka kalata labɛnni jɛkulu commission électorale indépendante CEI ka baaraw jɔ farafinna tɔnba Union africaine kiiribulon y'a jira k'a fɔ u tɛ se k'o kɛ u ye ka sabu kɛ u namɛ ni danganiyaw minnu ye danganiyaw do minnu ni minɛ tɛ se ka kɛ u mɔ o kumana farafinna tɔnba Union africaine kiiribulon in a ka laɲini de ye a ka to baara ka kɛ kalata labɛnni jɛkulu commission électorale indépendante CEI fɛ fiɲɛw minnu fɔ bɛ u fɛ olu ma se ka fiɲɛ ninnu ye nka baara taabolo la ni fiɲɛw kɛra ye fɛn ye o fɛnɛ n'a dama kuma don farafinna tɔnba Union africaine kiiribulon ye a jira k'a fɔ dalakaw minnu bɛ fanga sinamatɔnw da dalakaw de don minnu sɛbɛkɔrɔ sɛgɛsɛgɛlen kɔfɛ i tɛ se ka minɛ k'u mɔ nka PDC ni ale ye fanga sinamatɔn ye o ka labasaba ni o ye Emile Suyi bi ye o y'a yira k'a fɔ farafinna tɔnba Union africaine tiɲɛ don a banna u ka laɲini mɔ nka u t'a jira k'a fɔ u tilara ɲɔgɔn na bawo sira wɛrɛw bɛ yen hali bi u kan ka se ka don siraw minnu fɛ farafinna tɔnba Union africaine ka kiiribulon in ka janko u ka laɲini bɛ se ka dankɛnɛmaya kalata labɛnni jɛkulu commission électorale indépendante CEI ka jira k'a fɔ jamana ɲɛmaw ka kalata labɛn jɛkulu dilanlen don ka bɛrɛbɛn n'u yɛrɛ ye janko jamanakuntigisi kalata ma na se ka daja u yɛrɛ la. Nazarala tɔnba Union européenne kɛmɛ ka bariko da Congo Kinshasa ma ɲɛma minnu kun 14 fila tɔgɔ jɔsira ka bɔ Ɲanginsɛbɛ la Lambert Mende bɛ o la jamana ɲɛmakɔrɔ Joseph Kabila ka babu sentigi kun don ministeriya la o tɛmɛnen kɔfɛ jamana ɲɛmakɔrɔ ka lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye agence nationale de renseignement ye o ɲɛma Roger Kibelisa o fɛnɛ tɔgɔ jɔsira ka bɔ maa ɲɛŋiniw na nka o n'a ta bɛɛ Lambert Mende min ni ale tɔgɔ jɔsira a ye kuma ta ka jira k'a fɔ Nazarala tɔnba Union européenne ale bi maa 10 la ka to ɲangi kɔnɔ ko baara kɛra tɔ ka jɛ ye ko bawo ale yɛrɛ min tɔgɔ jɔsira ka bɔ maa ɲɛŋiniw ɲɛla hali sini ale ma ɲanginkun dɔn Nazarala tɔnba Union européenne fɛ nka jamana ɲɛmaakura Félix Tshisekedi ka fanfɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ka minisiri min ɲɛsin bɛ kunnafoniko ma o y'a yira k'a fɔ Nazarala tɔnba Union européenne ka nin hakilina in baara ɲuman don ka sabu kɛ ni Nazarala tɔnba Union européenne y'a yira k'a fɔ a bɛ maa ɲangi o t'o bɔ Congo Kinshasa jamana ɲɛmaayaso ye k'i b'a fɔ k'i b'i da don o la ɲangi ɲɛsinnen don Nazarala dugukolo de ma maa minnu ɲangina olu tɛ se ka don Nazarala dugukolo kan o kumana o ye Nazarala tɔnba Union européenne ka lahɔrɔma ye jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ka fanga ɲinidenw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ni o ye FCC lakaw ye o ɲɛmaaba ne min wulila ni y'a yira k'a fɔ Nazarala tɔnba Union européenne kun kan k'a lajɛ ka ɲangiko in ba ten sa ka sabu kɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila a sera ka kalata labɛn yɛlɛma donna jamana ɲɛmayaso kɔnɔ maa wɛrɛ nana o kumana k'o kun kan ka se k'a ko bɛɛ lajɛlen ban.
don dɛmɛnenw na nin musolaka in de kɛn kun bɛ misali ye n'a tɔgɔ ye ko Aung San Suu Kyi birimaninkaw ka minisiri ɲɛma tɔgɔtigi kun don dawulatigi kun don nka kabini tarata desanburu kalo tile ta a ta mi yɛrɛ sɔrɔ bɔgɔ jeninen kan jɛnselegɛnani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kiiri ko ma Cour internationale de justice Hollande jamana kɔnɔ birimani bilama jalaki bɛ k'a fɔ bɛɛ fa a surasiw y'o boloda ka ɲɛsin birimani siya dɔ ma min bɛ wele ko Rohingya ka sabu kɛ ko silamaw don maa min kɛra prix Nobel de la paix jɔnjɔn don jɔnjɔn min ni jɛnselegɛnani b'a tɛnku ma na maa min ka cɛsiri bonyana a tɛ sɔrɔ bɛɛ fɛ jɔnjɔn laɲininenba don jɔnjɔn ganunenba don san 1991 ale de y'o jɔnjɔ ta ka to kaso la ka sabu kɛ fanga sinamatɔ ɲɛmaa kun don birimani a tun bɛ wuli ka jɔ la hakɛw ka jɔ birimani ka denw ye surasi fanga kun gɛn kun bɛ k'o kumaniya mɔɔw mɔ a y'o kaso jugu bɛɛ kɛ wa san 1991 k'a to o kaso jugu la nin jɔnjɔnba in dara ka tɛnku a la jɛnselegɛnani jamanabaw fɛ ka tila k'a ye ko bilama hakɛ nasira ka dɔ tɔɲɔgɔn bɛɛ ale ma se ka tiɲɛ fɔ o kɔrɔ surasiw ye ka to minisiri ɲɛmaaya la maa caman jiginna a la san 2017 nin siya in n'o ye Rohingyaw ye u sɛbɛkɔrɔ bɔnɛna u ni na dɔw ɲɛnama jenina dɔw bolow tigɛra dɔw senw digɛra fo a kɛra sababu ye u ye birimani jamana yɛrɛ bila pewu ni ka taa bisimila minɛ dafɛ jamanaw la bibi in na silama jamanaw ka jɛkulu ni o ye Organisation de la Coopération Islamique OCI ye ni jamana 57 bɛɛ kɔnɔ olu de jɛra ka Gambi jamana ci a ka birimani wele jɛnselegɛnani tɔnba Nations Unies ka bɔgɔ jeninen kan ka jira k'a fɔ tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn min na san 1948 n'o b'a jira k'a fɔ maanifin ka hakɛ man ka kumaniya a mɔ ko birimani jamana y'o sɔsɔ nka birimani surasiya ɲɛmayaso y'a jira k'a fɔ olu ka wulikajɔ kɛra san 2017 ka ɲɛsin Rohingyaw mɔ ka sabu kɛ u kɛnkun bɛ mamurutilenw ye fanga mɔ nka olu m'a fɔ ko u bi siya dɔ si la tunu wali kelen ko u bi diinɛ dɔ si la tunu Aung San Suu Kyi minisiri ɲɛmamuso in don dɛmɛnenw na ni sanga ɲɔgɔnkun bɛ a la i n'a fɔ maabaw minnu ka wulikajɔ bonyana adamadenya hakɛ ɲinini na Nelson Mandela Afrique du Sud jamana ɲɛmakɔrɔ ani Indikaw ka jamana ɲɛmakɔrɔ Mahatma Gandhi nin dɔgɔtigiba ninnu ani olu de kun bi sanga nka Aung San Suu Kyi bilama a si bɛ san 74 ani san 4 na o tɔgɔba in bɛɛ lajɛlen donna ngalama na nin kokolo in senfɛ san 2017 a ka fanga kɔnɔ Aung San Suu Kyi araba a kan ka ye jɛnselegɛnani bɔgɔ jeninen in ka kuma ta k'a ka jamana lapasa wa ale de ye jamana ɲɛmaa filanan ye min yera jɛnselegɛnani bɔgɔ jeninen in kan fɔlɔ o kɛra ka bɛn ni san 1995 ye Bosniyɛnkaw fɛ yen fale cɛjugu dɔ kɛra Srebrenikaw fɛ yen maa 80 ɲɔgɔnna de bɔnɛna a nin na o se Bosni jamana ɲɛmaa yera bɔgɔ jeninen in kan. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kabini ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni cɛ aw ka ɲɛmadali la laseli nata ni ala ma basi wɛrɛ kɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kɔnɔ.